Gouvernement min bila no Burkina Faso ka lunatɛmɛ fanga kunna yɛlɛmani fitini donna olu ka minisiriw la sabula fanga ɲɛma lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba ale ye dankari a ka minisiri min tun bɛ lakanako kunna kunu laseli dɔ kɔnɔ min kalanna jabaraniso baara a yira ko lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba ale de bɛna kɛ Burkina Faso ka minisiri min bɛ lakanako kunna o kɔrɔ ye ko dankari kɛra minisiri min tun bɛ lakanako kunna n'ale tun ye général Aimé Barthélemy Sempore ye nin maa kɔfɛlen tun bɛ minisiriso min bɛ lakanako kunna kabi Roch Marc Christian Kabore tun bɛ fanga kan fanga dafirinin kɔ janvier kalo tile 24 san 2022 tɛmɛnen Barthélemy Aimé Sempore tugura lunatɛmɛ fanga maaw kɔ ka tila ka segin ka don gouvernement kura min sigira sen kan maa caman ka miiriyara faso kɔnɔ a tun bɛ komi nin tun ye janfa wale le ka bɔ nin sɔrɔdasi ɲɛma nin fɛ anw y'an ka kuma barani tɛnkun Diérouné Ouédraogo fɛ n'ale ye sɛgɛsɛgɛlikɛbaga ye ka taa Burkina Faso ka politiki kow kan ni minisiri yɛlɛma tɛ balinako ye sabula ŋunuŋunu kumaw tun b'a fɔra ko lannaya ti Paul Henri Sandaogo Damiba cɛ a n'a ka minisiri min bɛ lakanako kunna général Aimé Barthélemy Sempore o tɛmɛnen kɔ sɛgɛsɛgɛliw y'a yirana fana ko finitigiw tɛ kunkɔrɔta sɔrɔla kɛnɛkɛ kɛlɛ kan kɛrɛnkɛrɛnniyala Solenzo marara yɔrɔ minnu na jariwalikɛlaw sera ka u ka daga sigi Solenzo yɛrɛ duguba kɔnɔ nin ye sansɔrɔbaliya le ye kama sɔrɔ a bɛ fɔra ko finitigiw bɛ yɛlɛla ni fanga ye Pour moi, rien d'étonnant. Ni kɔni fɛ nin tɛ balinako ye ni jamanakuntigi yɛrɛ ye minisiri min bɛ lakanako kunna y'a ta ale bɛna se ka baara ɲɛnaman kɛ ka tɛmɛ minisiri min tun bɛ ale nɔ na wa ɲɛmɔgɔya min don baara caman kɛ ka k'a kɔnɔ On doit beaucoup bosser. ni nin minisiri yɛlɛmani nin ye ka se ka kɔjaabi ɲɛnaman di lakanabaliya kɛlɛ kan fasodenw bɛɛ bɛ o le makɔnɔna sabula an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan jatigɛwalekow kɛra i n'a fɔ an m'a sidɔn nin tun ye Kadaye Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso